Nin ye Mali yiriba dɔ binnen ye fɛn min ye Asarida Aga Imbarika Wane ye. Ale kɔni ye i y'a faamuya b'a la i kɔ don jamana in na i n'a fɔ ko ma kɛ. Sibiri tɛmɛlen mɛkalo tile 25 Tunisi jamana kan fɛn min ye Asaride ale kuntan bɛ furakɛlila ye. Ala ka wele sera a mɔ k'a to yen jamana kan. Kunnafoniyaw dira jamana kɔnɔ kabiri sibiri don fo kana bila bi la. Jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ jɔjɔlimajɔ la. Asaride maa min kun ye maaba ye jamana in kɔnɔ. A ye jɔyɔrɔbaw caman kɛ jamana in kɔnɔna na. Fɛn min ye a bɛ faatu waati min na a tun ye CNT n'o ye an ka cɛmancɛ fanga ayiwa o wasaden bolo o premier vice président kun don. Jamanaden bɛɛ lajɛlen da bɛnna kuma kelen ma o ye mun ye ko Asarida Aga Imbarika Wane ayiwa maa min jamana kanu tun bɛ a la kosɛbɛ. Maa min b'a ka jamana fɛ. Maa min ye a ka diɲɛnatigɛ bɛɛ lajɛlen bɛnna faso kɔnɔ mɔ, ka diɲɛnatigɛ bɛɛ lajɛlen bɛnna baara mɔ, ka diɲɛnatigɛ bɛɛ lajɛlen bɛnna maaw cɛ dilanni mɔ. Ayiwa a kuma o kuma a ko Mali a ye sabali, Mali an ka jamana in lajɛ. Asarida Ala y'a latigɛ ne na Asaridi jɛra. An jɛra Mali kɔnɔ, an jɛra Mali kɔnɔ. Asarida Aga Imbarika Wane assemblée la kɛra ne yɛrɛ ka dankan na ye 4e vice président. N'a voyagera ɲɔgɔn fɛ fana ka taa mission na extérieur la. N bɛ se k'a fɔ Asarida Aga Imbarika Wane mɔgɔ don a faso ka d'a ye. A ma deli ka don janfana ka ɲɛsin a faso ma. Depuis Asaridi don min fo bi a bɛ fan kelen de fɛ n'o ye Mali ka hɛrɛ bɛ côté min fɛ. Mɔgɔ si ma deli ka Asaridi ye ka tasuma datugu. Bon an bɛ se k'a fɔ bi jamana in kɔnɔ nin ye maaba dɔ de talen. Vraiment Asaridi a tun bɛ maaw kalan, a tun bɛ mɔgɔ don hakilinaw tun b'a la min bɛ bɛn ko fɔ, min bɛ sabali ko fɔ, min bɛ muɲu ko fɔ, min bɛ fasoden ɲumanya ko fɔ. Donc an bɛ se k'a fɔ bi Asaridi ka nin tagali a bɛ kɛ vraiment perte ba de ye jamana na. Donc an bɛ Ala deli Ala k'a don a ka aljana na, Ala ka fara silamɛsuw kan. An bɛ Ala fo ka barika da parce que dɔnfɛn bɛɛ ye dafɛn dɔnfɛn bɛɛ ye tagafɛn ye. Donc ni Ala fana ye min kɛ an bɛ Ala fo ka barika da o la parce que nin juru bɛ bɛɛ la kelen-kelenni. Mais an ka cɛkɔrɔba n'o y'an fa ye, an mɔkɛ, an baraɲɔgɔn, an teri, an jɛɲɔgɔn, an sinji, an balima, o min taara bi an dusuma kasilen don kosɛbɛ kosɛbɛ parce que a taara jamana bɛɛ de, a taara Mali bɛɛ de. Donc Asaridi ye mɔgɔ min ye a b'a mɔgɔ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ et puis bɛɛ b'a bolo kelen ye. Ne ye min to a ye souvenir la quel que soit ton statut, i kɛra fanga ye, i kɛra fantan ye, i kɛra denmisɛnnin ye, i kɛra maakɔrɔba ye, a bɛ bɛɛ lamɛn. Écoute b'a bolo n'i sera a fɛ yen nɔ ka a f'a ɲɛna k'i hakilina f'a ye, a ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye k'i lamɛn k'i bilasira sira ɲuman kan. A hakilina n'a miiriya ye min ye a b'o f'i ye pour que i bɛ hakilina ɲuman sɔrɔ cogoya min na. Donc o tora ne n'a ka souvenir la ni a ka jamana fɛ n'o y'a ka patriotisme ye. A bɛ jamana in fɛ, jamana in kun ka kalan kunun mais alhamdulilayi o don ni bi cɛ a ma jamana in janfa. A kɛra jamana fɛ, a kɛra jamanadenw fɛ, a kɛra a faso fɛ, a kɛra a yɛrɛ fɛ, a kɛra bɛɛ lajɛlen fɛ. Fanga o fanga nana a ko Mali, a ma Mali falen fɛn wɛrɛ la, a ko Mali ka taa ɲɛ, Mali ka stabiliser, bɛn ka sabati Mali kɔnɔ, kelenya ka sabati Mali kɔnɔ. Donc mɔgɔ min don il était bien, c'était un homme de paix, c'était un homme de réconciliation, un homme d'humilité, c'est-à-dire que a bɛ bɛɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na, a b'a ɲini bɛɛ ka bɛn, bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma jamana in bɛ faso ko kuma bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ, faso taɲɛ bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ, ale b'o ko de la su ni tile. Donc Asaridi banna bi a ma ban a ka famille dɔrɔn ye, a banna jamana bɛɛ de ye, a banna Mali bɛɛ de ye. Donc anw bɛ Ala deli de kɛ, an dusuma kasilen kɔni don parce que se t'an ye, parce que jɔfɛn bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ. Donc an bɛ Ala deli
ala ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ la ala ka yafa k'a ma ala k'a dayɔrɔ suma ala ka jamana in ala k'a taɲɛ ka jamana basigi. Ne ni Asaridi ye taama caman kɛ ɲɔgɔn fɛ, an ye jamana ka kɛlɛ caman kɛ ɲɔgɔn fɛ. Yan'a ka bana tile 4 dɔrɔn ne taara a ka bureau kɔnɔ k'an ka numéro dɔ wele ka taa di président ma pour que an k'a lajɛ an bɛ se ka jamana dɛmɛ cogo min. Ça veut dire que fo ka taa Asaridi sabɛ Mali ko de la. Donc ala ka hinɛ an la, ala ka yafa k'a la. C'est un grand patriote. Il a fait des combats, on a fait des combats ensemble. A ye min kɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ la ne de b'a dɔn. Asaridi delila ka fɔ don dɔ la an bɛ Bruxelles o y'a sɔrɔ o tun bɛ fɛ ka jamana dilan. Ko Abisatou ye muso ye mais i bɛ cɛsiri min na nin vraiment courage de don, ni courage tɛ mɔgɔ tɛ se k'a kɛ. Ne fana k'an ka président e t'a découragé parce que e min ye Sunjata ye e ka kalbi la i bɛ ko de kɛlɛ donc e ta ka jugu ni ne ta ye. N ko mais ala ka bon an ka continuer kɛlɛfɛ. A ko ko an bɛ yɔrɔ min na u bɛ se ka hali bombe bila an na ka an faire exploser ko mais n'o kɛra ko ka ɲi kɛ k'an bɛ kɛ martyr ye dɔw b'a continuer. Donc yan'a ka sa fana a ye n tigɛ minɛ ko ne ka kɛlɛ min a ye min daminɛ ko n ko continuer ko Mali ma lafiya fɔlɔ dɛ ka tila ka Hamidu wele ka n tigɛ don Hamidu bolo 6e vice président ko Hamidu ne ye ko Abisatou Salfima ka tila k'a fɔ ne ye ko n ka taa kɛlɛfɛ halisa o y'a ye a bɛ ka taa aéroport la minuit. Donc vraiment a ka patriotisme tɛ se ka fɔ ka ban. Ala ka hinɛ a la ala ka yafa k'a ma ala k'a ka saya kɛ sababu ye min b'a to malidenw bɛ ɲɔgɔn minɛ min b'a to vraiment min bɛ ka furu ta n'o ka tɔgɔ ɲuman fɔ malidenw k'a dɔn k'a fɔ k'a tun bɛ baara min na baara ɲuman don an k'o ɲɔgɔn kɛ walisa an fana n'ala y'an ka kisi fɛn a ka kiti minɛ don min na an fana tɔgɔ ɲuman ka se ka fɔ a ka fɔ k'an b'an ka jamana fɛ parce que jamana ye fɛn bɛɛ d'an ma an bɛ se ka mun de di jamana ma fɔ an ka kɛ jamana fɛ an ka kɛ ɲuman fɛ an ka jamana dɛmɛ. Suraka bɛɛ bɛ Mali janfa fɔ Asaridi kelen a y'a fɔ ne tɛmɛna n b'a fɔ vraiment n t'a fɛ ka fɔ ten mais a y'a fɔ a tɛ fana bana n b'a fɔ a y'a fɔ ɲɔgɔn Musa Suraka bɛɛ bɛ Mali janfa fɔ Asaridi kelen Mali janfa ni Asaridi jɛra ne yɛrɛ a tun bɛ wele ça fait 10 ans en 2014 a tun bɛ wele Petit Marabout n'i y'a ye dɔrɔn b'a fɔ Seki n b'a fɔ Petit Marabout n y'a wele a ye n b'a wele a ko Seki n ko Petit Marabout a ko non Petit Marabout maintenant tu es Grand Marabout an n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ waati bɛɛ a ka kuma hakilina ɲuman dɔ dɔrɔn de b'a la j'ai vu un gendarme a tigi ye Gawo ka de a ko ma Musa Gawo mɔgɔ 2 de b'an bolo Arbon Asari a ko ni siranyafɛn b'i la ni ye Asaridi ye dɔrɔn a b'i dɛmɛ a ko la anw b'a dɔn mɔgɔ ɲuman de don Mali ka d'a ye Mali ko b'a ma mun b'an bolo bi an b'a fɔ Allahumma waraham ala ka yafa k'a ye saya kama lafiya comme ça malien vraiment an n'a jɛra an b'a dɔn kosɛbɛ tulonkɛ ni dɛ Faranka ye bani bɛɛ cɛ kuma t'an bolo bi yɛrɛ an b'aw fɔ aw sidilamɔgɔ an b'aw fɔ k'aw waleɲuman don vraiment ne kɔni a tɛ yɛrɛ de da nin den fɔ ne ye k'a fɔ Musa Suraka bɛɛ bɛ Mali janfa fɔ Asaridi kelen o de y'a to n ko ni ma nin fɔ bi a tun t'a fɛ Asaridi fana bana n t'a fɛ termi cogo min na parce que Suraka bɛ mais a tɛ fɔ ni tan de an ko Suraka bɛɛ bɛ Mali janfa fɔ Asaridi kelen an fana b'a témoignage kɛ a b'a fɔ jamana tɛ ci n'a ko mana n'a gɛrɛna a b'a fɔ jamana tɛ ci ale yɛrɛ a ka fɔ jamana tɛ ci. Jɔfɛn bɛɛ ye dafɛn ye wa an bɛɛ bɛ taa nin jugunin in na an bɛ dugawu kɛ Asaridi ye yarabi ala k'i dayɔrɔ sumaya i taara ka baara min to i kɔfɛ ni ala sɔnna an b'an se kɛ an b'a se a dan na.